ko tiɲɛna kara miiri ni foli ka kan la ilaha illallah kara miiri ni tanu ka kan kalifa la woloden nangama ini tanu ka kan Fatima ta wolode ngana ke ni baro ka kan ngone ka mi ngana de ma ko ala kanu ba karamiri ko dina de me ba karamiri yatime de ujigi karamiri ko chesa musu jigi karamiri ngo chinyana nangama ni baro ka kan nginyana ni hawa ma karamiri inyana falaluma kakila kanye yatime de uma dununya o kama eni foli kaka karamiri haini foli kaka. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, Auma Flefio sur l'embe Auka Téléso Mani de la Téléso Mini abe Mali Téléso Beka Mali Kambibi Nani Aubali donc aba Chérif la télévision aywa Sibiro Sibiri Jamuka Mini abe Chongoyano a Dabora Mali Chifna Kaude Kamani oye Genoui émission abe Nanzaraka na jeunesse et développement ambe Foulin Tam Diabela Jilima Amun Bekam Fle Kabinia Usigoro la Kabin Togo Daula Fo Bamako koka Mali koka jamana aw be kan filɛ diɲɛ fan o fan an bɛ aw bɛɛ fo dante foli min na ka jira la k'a fɔ ko nin y'aw ka jamukan cɔngɔtɔla ye Chérif la jabaranin sanfɛ. Alors nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamukan jeunesse développement kɔnɔ an ka se cogo min na ka bɔ ka taa jamukan kɛ an sifiɲɔgɔn wɛrɛ fɛ yen nɔ. Ayiwa n'i y'a ye a ye nin kɛ a kun ye fɛn min b'a to ka se cogo min na sifinaka minnu sɔnna dɔ kɛ ma ka wuli ka se u ma ayiwa k'u ɲininka u ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ baara kɔnɔna na degun minnu sɔrɔla fo kana se hɛrɛ minnu sɔrɔla an n'u bɛ jɛ ka o ɲɛfɔ an filɛbagaw ye o de kadira kɔnɔna na bi an wulila ka se entreprise baarayɔrɔba dɔ ma ni o ye EAK groupe ye entreprise EAK groupe an n'o ɲɛmaaba ni o y'a PDG ye Abdoulaye Karambiri an n'ale de bɛna masala kɛ ɛri kelen bɔ ɲɔgɔn ko min b'a to a bɛ se ka caman faamu a ka baaradaw la cogo min na ale yɛrɛ ye maa min a bɛ se k'a dɔn cogo min na an b'a fɔ ko a ka a bisimila an ka jɛmukan kɔnɔ yan'o cɛ an balimamuso min bɔra ka an jansa ni zikiri duman fɔli an b'a fɔ k'aw ka tɛgɛrɛ bɔ fɔ ale kun Awa Diallo ka tila ka foli di EAK groupe cakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ni olu kun tɛ baara in kun tɛ se ka kɛ bi aw bɛɛ ni ce aw ka cɛsiri la ayiwa PDG an b'a fɔ ko i salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup. Je crois que ni an siɲɛ fɔlɔ ye ka se ka na i ka baarayɔrɔ kɔnɔ nka nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye i ka na Chérif la jabaranin kan n'i y'a ye an nan'i fɛ yan nɔ ayiwa kɔrɔ de b'a la sabula dɔgɔkunjan tɛmɛnen ani an fa an karamɔgɔ a Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara ale denkɛ a Seyid Chérif Badara Ali Ousmane Haidara an n'ale ka jɛmukan hukumu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko jɛmukan in a ka kan ka bɔ studio kɔnɔ ka se ka taa ka se sifinakaw ma yɔrɔ min na f'u sigiyɔrɔw la o de kadira kɔnɔna na an ye jɛmukan in fɔlɔ an y'a ŋaniya ka na kɛ e fɛ yan nɔ ayiwa an b'a fɛ k'a dɔn dakuɲɛ fɔlɔw la ayiwa Abdoulaye Karambiri hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw yɛrɛ b'i dɔn nka minnu fana bɛ k'an filɛ olu t'i dɔn i bɛ se ka dɔɔnin fɔ i yɛrɛ kan i yɛrɛ ye jɔn ye EAK groupe mun de don Abdoulaye Karambiri bɛ bɔ min a bangera fan jumɛn. Ok an bɛ Ala de fo k'Ala barikada ne tɔgɔ Abdoulaye Karambiri n bɛ bɔ Marikala n ye n ka kow daminɛ ka Marikala n ka fɛnw daminɛ an ka kalan kun fɔlɔ kɛ ne ye kuraniki ye fɔlɔ o la an nana bɔ Marikala ka taga Sikaso wagati min na an commencera ka mɔgɔkɔrɔbayaw daminɛ à partir de 16 ans bon n ka kow kun commencera ka ca Marikala bon n bamuso a décidé k'an bila ka taa Sikaso. D'accord. Bon n taalen Sikaso kɔnɔna na n kun taara apprentissage bolo de kan bon k'an to yen nɔ bon n kɔrɔmuso dɔ bɛ yen nɔ Ala y'a kɛ ale jiginna a ma tɛmɛ semaine kan a cɛ fatura bon cɛ fatulen min na non ale cɛ fatulen a jiginna quoi o la fatuli de kɔfɛ a jiginna quoi bon o la o ma tɛmɛ semaine kelen kan mɔgɔ dɔw tun bɛ yen nɔ o tun y'an beau frère o tun bɛ baara kɛ Siyama. D'accord. Bon o ɲininkali kɛ ko ka mɔgɔ dɔ di a ma k'a ka to o don Siyama baara la bon o ye ne ta ka taa ne comme manœuvre taara baara daminɛ Siyama o cogoya la voilà o de kɛra an ka baaraw daminɛ ye. D'accord. Ok donc i taara Siyama ale ye sanubɔyɔrɔ de ye n'est-ce pas.
Oui, chama san borodi. Voilà. Alors, ma fait ka do karambiri yani an ka se o bɛɛ ma. Sabula ma i bɛ baara o baara kɛ f'i ka kalan dɔɔni fana kɛ a sen fɛ. Yala karambiri ye duguma kalan de kɛ walima i ye sanfɛ kalan de kɛ, i ye mun kalan modèle kɛ? Voilà, ni duguma kalan de kɛ. Ni le foyer école courandiw ka après sɔrɔ kana auto formation na. OK. O ye maître ta ka d'a ma an ka se ka formation kɛ. Ka se ka cours ta. Voilà, cours privé. Nga nga daminɛ ni fɔlɔ ni école coranique de. D'accord. Très bien. École coranique bibina am se ka fɔ ko Abdoulaye Karambiri i donna cɛw kɔnɔna na ni o ye vie professionnelle ye. O kɛra san jumɛn kɔnɔna na ayiwa degun jumɛn sɔrɔla baara daminɛw la? Bon, degun minnu sɔrɔla n donna école donné baara kɔnɔna na chama bon 97 o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ san 19 ɲɔgɔnna na bon an kɛlen ka baara daminɛ waati ani tubabuw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon i b'a dɔn jama na ni denmisɛnnin b'a la i bɛ taa sɔrɔ ko ka di mɔgɔw ye baarakɛyɔrɔ la bon kɛlen tubabukɛ ka fɛn caman kun bɛ a kun y'o confier ne la et puis j'étais beaucoup intéressé en anglais bon an kun b'a forcer min kɛ anglais fɛn ninnu na bon la an kɔnna ka tubabuw ka confiance sɔrɔ bon o la baara min fana kun b'a kɛ an kun engagé len don baara in na d'accord bon o la o kɛra chance ye an sera ka baara daminɛ ni daminɛ cogo ɲuman ye très bien a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ PDG kun alors hali bi an bɛ to ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kelen bɔ ɲɔgɔn ko an bɛna an da don i ka vie professionnelle la an ye dɔɔni f'o la i ka parcours la alors kunun Karambiri n bɛ se k'a fɔ peut-être ni kuma diyara an da i cɛgananama i sifinnanama don o y'a sɔrɔ i ma don ayiwa kow kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i ko ko gɛlɛya dɔw sɔrɔla alors n b'a fɛ k'a dɔn Karambiri i donna baara in kɔnɔ 97 alors 97 ni bi cɛ degun minnu sɔrɔla la i ye dɔɔni fɔ a la nka degun jumɛn ni jumɛn mun degun fasuguyaw kun don bon degun sɔrɔla parce que e b'a dɔn ni mɔgɔninfin n'i bɔra très généralement et surtout i ye denmisɛnnin de bon ne kɛlen k'an ka baara fɔlɔ daminɛ n ka kalo fɔlɔ sara yɛrɛ i b'a fɔ n ka kalo fɔlɔ sara kelen bon n frère minnu bɛ yen nɔ n y'olu ɲininka mais n bɛ n ka wari kɛ cogo di bon dɔ ko k'a di dɔ ma ko tigi k'a mara bon ne ka wari dili o tigi ma ko k'a mara après an ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni u tila ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ tuguni ka na ko ka ne ka wari juru don k'a sɔrɔ ne yɛrɛ sigilen don u nana ka taa kɛ réunion ni fɛnw a ma fɛn ma fɔ ne ɲɛna bon u ye ne ka wari juru don ne ka kalo fɔlɔ sara juru don k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ ne ye d'accord bon ala y'a kɛ o tigi nana ne nɔfɛ juru donni kɔfɛ ko u bɛ fɛ ko ka ne ka wari juru don d'accord ne ko non ko ne ka wari ti di parce que n ko ne ka kalo fɔlɔ sara de ok an ka parce que n bɛ taa baara in kɛ waati min na n ba tun bɛ n kunna kosɛbɛ quoi d'accord bon ko an ka ne ba banana ou bien fɛn dɔ sisan nɔ ne wari bɛ ne bolo ne bɛ se ka wari bɔ min k'a di c'est ça bon o y'a sɔrɔ jale wari di ka ban bon depuis o la problème daminɛna depuis n ka kalo fɔlɔ sara pour te dire que n donna problème kɔnɔ depuis kalo fɔlɔ sara bon la an ka adamadenya yɛrɛ sigilen don problème kan quoi voilà ni k'i bɛ da don a problème na i b'a dɔn k'a fɔ i tɛ se k'a fɔ i b'a bɛɛ expliquer d'accord c'est des problèmes d'ordre social problème social je peux dire ainsi oui voilà niveau social o ye yɛrɛ ka entourage ye entourage oui d'accord alors i donna cɛ kɔnɔ ni o ye vie professionnelle ye alors o kɔnɔna na i ko ko sara fɔlɔw sɔrɔla alors a daminɛw kɛra cogo jumɛn na parce que la baara kɔnɔna na concurrence tɛ ba kɔnɔna la alors degun jumɛn sɔrɔla i yɛrɛ ka baaraw daminɛ la ni o tun bɛna kɛ sababu ye k'i yɛrɛ décourager baara kɔnɔna na bon ala barika la degun ma deli ka se ka ne décourager nka n ye degun sɔrɔ minnu ye renforcer tuguni parce que i bɛ taa sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la très généralement degun minnu na ne kan baarayɔrɔ la degun qualité kelen don ka caya dɔɔni quoi bon o la k'an to baara la tubabukɛ kɛlen ka confiance d'an kan k'a fɔ an bɛ baara kɛ bon u commencera ka ne kɛ comme n'a fɔ chef d'équipe jamacɛ la bon kɛlen mɔgɔ min ne tun ye san 19 dɔw bɛ san 30 la dɔw bɛ san 40 na bon a gɛlɛyara mɔgɔ dɔw ma fo ka na coup de tête ni fɛnw bɛ bɔ a la bon ok voilà bon kɛra daminɛ wagatiw la bon souvent i b'a dɔn denmisɛnnin kɛlɛ ka nɔgɔ mɔgɔ ma wagati dɔw la c'est vrai bon an passera o étapes kan depuis Siama bon ala nana kɛ Siama bi datugu wagati min na Siama datugulen tuguni vraiment donna gɛlɛya kɔnɔ parce que n kun degera kalo sarata la bon n bɛ famille dɔ la an bɛ wari de fara ɲɔgɔn kan ka balo wala i bɛ taa sɔrɔ an bɛ wari di o fɛn ma quoi bon ne ka baara nana tiɲɛ wagati min na o la u nana u ye gɛlɛya dɔw ta ka ne sɛgɛrɛ bon bɛɛ ni cogoya don ne tɛ se k'o ku quoi u ye
fɔlɔ la mun cogo mun na u nana essayer ka pression dɔw da ne kan bon ne ye double souvent vraiment n bɛ si cogo la Ala de b'a dɔn quoi bon n ye période gɛlɛmanbaw tɛmɛ o kɔnɔ d'accord voilà fo ka na se n ka na Morila bon Morila de nana baara daminɛ yen tuguni bon depuis donna Morila n'o ye fɛn fɔlɔ min kɛ n kun na o ye fɛn min bɛ jɛ parce que u y'an bila soudeur de bolo bon min ye tanki ninnu construction o n'an ka du kɔnɔ baara ninnu tɛ kelen tubabu de kun na tubabu b'a baara kɛ automatiquement ne ye adressé tubabu la baara modèle min bɛ n'u bɛna ni expatrié kama pour ka se k'o baara dɔn bon o baaraw dɔnni kɔnɔna de la bon n ye tubabu ka confiance sɔrɔ bon an y'an to Morila k'an to Morila an nana baara kɛ bon Morila de ye bon an nana to Morila k'an to Morila an kun bɛ feere kɛ tubabu ma fana baara mana jigin parce que an ka repos an kun bɛ yɛlɛ sɔgɔmada fɛ 6h ka jigin 22h d'accord bon la an ka repos kun ye dimanche de an kun baara kɛ samedi ka jigin wulada fɛ dimanche o kun an ka repos an kun bɛ mobili ta ka bɔ Morila ka na Bamako d'accord an kun bɛna minɛn san Bamako ka tila ka segin o don kelen kari la ka taa Sikaso ka tila ka bɔ Sikaso ka na fɛn na tile kelen très bien bon vraiment depuis wagati la an commencera ka don an ye commerce ni fin de ɲɔgɔn quoi an ka commerce bɛɛ kɔni lié le tubabu de la ok très bien donc ça c'est une vie professionnelle préliminaire ni o ye vie professionnelle daminɛ o ye alors dege minnu sɔrɔla i y'olu fɔ sisan est-ce que an b'an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ PDG kun voilà donc c'est ça l'objectif de l'émission Jeunesse et Développement, aller à la rencontre des jeunes nos pères qui se sont vraiment engagés pour faire plaisir peut-être à leur père et puis ka se ka fɛn wɛrɛ fana kɛ olu fana ye olu fana bɛ se ka bɔ sokɔnɔdala la cogo min na alors bibi na an bɛna yɔrɔ jumɛn san o ye i yɛrɛ ka kɛnyɛrɛ baara ye sabula o bɛɛ tɛmɛna Ala nana kɛ Ala ye garijɛgɛ d'i ma i yɛrɛ ka baarayɔrɔ dayɛlɛ ni o tɔgɔ ko EAK Group. Alors c'est quoi EAK Group? Bon, EAK Group c'est l'entreprise Abdoulaye Karambiri. Voilà o de ye EAK Group ye. Kabini san jumɛn EAK Group yɛrɛ e yɛrɛ ye a décidé k'i yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ dayɛlɛ o bɛnna san jumɛn ma? Bon, EAK Group yɛrɛ créé la 2011. Voilà, nka kunbɛn kɔnɔ a mɛnna a ko ka se ka bila sen kan o kɛra 2011. D'accord. Alors avant que an ka se foyi nɔ dɔɔni je crois que aujourd'hui fɛn camanba de b'an bolo kɛnɛ kan yan nɔ ka se ka maaw bɔ o cogo la ka maaw nisɔndiya fana c'est important sabula an ye wele bila an ka sirifikɔnɔ dɔw ma seko ni dongo maa dɔw dun maa naani don nka u bɛna minnu yira u la kɛnɛ kan aw bɛɛ bɛ nisɔndiya sɔrɔ sabula an bɛ don min na bi o ye Karambiri yɛrɛ ka don spécial ba ye hali ne yɛrɛ ma fɔ ale ɲɛna c'est une coïncidence aujourd'hui donc là il est normal an ka se ka tasibila k'a ye ka se ka nisɔndiya fɔli fana k'a ye sabula a ye réalisation ba minnu kɛ yan nɔ bi. Alors ni Mali sifinaka bɛɛ b'a kɛ ten dɔ bɛ bɔ sifinakaw ka baarantanya la mais i ka baarayɔrɔ la i kelen bɛ ka baara di sifina hakɛ min ma an bɛna kuma di ma sɔɔni nka sisan an bɛna wele bila an ka maa dɔw ma dɔnkilidalaw dun olu bɛna ka na kɛnɛ in ka yagoya an bolo kosɛbɛ maa naani don maa fɔlɔ Bubu Tunkara ni bɛɛ b'ale dɔn ni Jeli Drogba ye a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa kun sɔɔni a bɛna kɛnɛ kan maa filanan ale ye Lasana Dawu ni bɛɛ b'ale fana dɔn ko Kiri Gang ale ye rappeur a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa ye sifinaka don maa sabanan Mohamed Daɲon ni bɛɛ b'ale dɔn ko Griot International la a sen ka di kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa ye maa naaninan ni maa laban ale y'an balimamuso ye Awa Diallo Nezigridala don a kan ka di aw yɛrɛ y'a ye jamukan daminɛ la a nana kabako dɔ yira an na nɔ a ye tɛgɛrɛ bɔ a fa ye ni Ala sɔnna ma ninnu kelen-kelenna bɛɛ bɛ n'u bila u fila ni dɛbɛ la sɔɔni nka an bɛna wele bila maa min ma sisan o de ye Bubu Tunkara ye ni bɛɛ b'ale dɔn ni Jeli Drogba ye nka a ye nɔbila duman dɔ kɛ c'est comme an b'o lajɛ ni o ye badenya ye badenya an b'o kilipu lajɛ c'est vraiment inspirant c'est très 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 joli à regarder an b'o lajɛ sɔɔni an bɛ segin ka na plateau kan.
Mogoda ingania ini ngania nyumata bija. Nyana mari tumake ni sigiga fogora biochena. Jeno gonya ni teria la nga tuluni yele ka kursinsi. Tuya tona e gansanye ne magoten ko kumala mbeta. Cheme avancer, anne de irrégulier. Wade découragé. Kati delika be progresser na no gasi sigi dunya ko be na fana fietawa. Dia de paro e dia diga be ma nega kichia. Leta sumunye ni mera mo bela okaya fa. Madamiana dunya de barusoe. Canada dunya de sumsoe. Anga sabali mo dai tumanae. Dande dunya ni mo sarai gadia bana. Hey malaga dunya la fefela o bedu me badondo. Anga sabali mo kele o de dunya la ba. Masaka chama chama olulu kile ka kile majia la ba. Anga ta doli anga kile kanga ni miso. Ko be wati la tige bali o kwani te karaba. Anga na nyongo la bila ke la ko si bali mani ala e. La jeli kambora droba jeli geri kambora nena na jati gilu barula. Nebe jati gilu fo maliba kono jati gilu fo. Nebe jati gilu fo dunia kono jati gilu fo. Madamiana dunya de barusoe. Canada dunya de sumsoe. Anga sabali mo dai tumanae. Dande dunya ni mo sarai gadia bana. Chapo de manager Ni mo sarai gadia bana. Sapper Reza Abra Ni mo sarai gadia bana. Sofa de Walter Ni mo sarai gadia bana. Petit Sila Pabu Ni mo sarai gadia bana. Pompon de So Ni mo sarai gadia bana. Etienne de Valentali Ni mo sarai gadia bana. Armée de TG Génie de Solution Ni mo sarai gadia bana. Papa Mijodo Ni mo sarai gadia bana. Les gars il est Dagolo Ni mo sarai gadia bana. Tarato de Sinepère Ni mo sarai gadia bana. Kelisama de Bengetuma Ni mo sarai gadia bana. Dande diana. Ni mo sarai gadia bana. Dande diana. Ni mo sarai gadia bana. Dande diana. Ni mo Donc, très bien. Donc, on met Bla Jeli Drogba Rema, Abena Kenek en 600. Donc, Abena Acapella Dumando Irana Kenek en Bado Ares, Glimeka Nadia, inspiration Chamamba sur Kenekan. Donc, Kiki Dantige, salam alaikum. Malikum salam. Mais bien fou. Enfin, c'est un Kenek, folie bébé. On est Jel Droba, Jela Medeno, Kati Michangran, ne farde de Kati Jeli Gundige. Donc, si ça on a donc là, Jeli Droba sur l'âme volontaire. Donc, Jeli Droba sur la volontaire fait. Donc, Droba Jarang, nous blague tout facial. Donc, on est Jeli Droba Jangua. Donc, je comprends bien. Jeli, on a oublié que Jeli Drogba, parce que Jeli Drogba, Drogba connaît volontaire. Voilà, Jeli Drogba. Alors, il me volontaire n'est pas Volontaire. Donc, il n'a que donc dans la sang. Ok. Maintenant, Jeli, il sait qu'à point, Jeli est mouillé. Il peut Jeli d'où de kono walma monedo. Bon, on est faré de Kati Jeli Kundige. Ok. Donc, ne fa Jeli pas Jeli, ne re Jeli. Ok. On l'a la messe à la fin là. Très bien. Donc, Jeli a quand monde go fanye keneka. Ok. Bali ma ben malelo. Ayeta bele la. Sinje ma ben malelo. Ayeta bele la. Tere ma ben malelo. Ayeta bele la. Aye. Ben maliso ye tomoye. Aha. Anga sigida gadia. Sigida jale benelo. Jenyogo yadu ma benelo. Tere ya gadi benelo. Ali bali ma ya la bengadi. Anya be kele mi na jiye kono ka jamana duma chigo yerek bembali yare lo ye anga be ka koto nyongo tala jasigi ka fo edamu ye dorobani aji uta dama dinge la kareni doroba jasigi ka fo edamu ye
Ok, ne bɛ mun fɔ bɛn ne kɔni ka ɲi an ka bɛn. Mais ne b'a fɛ ka min ye kɛnɛ kan parce que là an bɛ mɔgɔ min fɛ yan nɔ c'est une personne spéciale donc n b'a dɔn mɔgɔ caman fana bɛna ka na fara i kan podium sanfɛ yan nɔ k'i dɛmɛ ka janjɔni dɔ f'a fana ye mais a ye baara min kɛ o baara ma diya e ye wa. Bon a diyara n kojugu parce que nin bɛɛ ye fasojɔ de ye donc i b'a fɔ an yɛrɛ filɛ mun na nin artisiya yɛrɛ seko ni dɔnko de ye donc mɔgɔ min bɛ se mun na o ka d'o ma a ye baara min kɛ nin ye fasojɔ de ye ale bɛ jeune joli bɔ chômage la ka na n'a ye baara in kɔnɔna na donc olu fana b'u ka du jɔ k'u ka du balo k'u ka mɔgɔw balo donc dan t'a ka foli la wa ne yɛrɛ nisɔndiyalenba de don dan tɛ foli min. a bɛna jansa foli duman dɔ kɛ Abdulaye Karanbiri kun an bɛɛ bɛ wuli ka o fana jansa foli kɛ o tɛ yan o ka di yan ne b'a fɛ i k'a yira la k'a fɔ ko n b'a fɛ i k'a yira la k'i fana ye sifinakɛ i bɛ ka baara min kɛ i fana bɛ ka nɔ bɔ a la parce que ale bɛ ka baara min kɛ ale ye nɔ bɔ a ta la ka ban ok allez-y an b'i bolo donc le public charmant allons-y. Ibamba Ibamba Niko Kadi Ibamba Ablaye baro milani Ibamba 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 Niko Kadi Ibamba Ablaye baro milani Ibamba Ibamba duaude ye baro milani Ibamba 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 Niko Kadi. Ok. Merci beaucoup. Et Jelly Drogba, Djaran Kosobe, Eka Nali Djaran, Ala Sona Matna Danima, et Mbakina Djeka for Edi featuring Ini Adjiwan. Un rappeur Bagna à Donimba de Kosobe, Badenia. Donc, Eka Noblem Franladje, je crois que c'est un bon clip. Merci infiniment. Et Tegraba Foyer. Eka compte YouTube. Jelly Drogba. Ok, ni Mamou Magoba la Kataka sont téléchargés. Abse Katayen non. Merci beaucoup. Alors, avant que Angatani Djamoukane, je crois que Amé Watindo Djatemine, Kaseka Kumadi Nyama, Rema Halibi, Akaseka Dado, Aka entreprise là. Parce que Angouyi a entreprise d'Aile, Ekoukia d'Aile 2011, c'est ça? Ouais. Alors, 2011, il s'en avait sans donner mollet. Ouais, Santan Fla. Santan Fla. Alors, Santan Fla, Ameroj Mekobi, Aounyebe, Eyaka Group. C'est vrai, Ibseka Foko, Imadlika, Eyaka Group Nyama et Meka Fokima, Eyaka Group Torome. Bibina Bamako Mali kono aka dogo mais e aka groupe ka bara e moni mundi ye doni fanyana e ka chawkan ok e aka groupe ami ala de fo sana nga kuma damne et quelle coïncidence bene muso nga madame ga ay fin anniversaire bi nga mariage anniversaire bi ndem so folo ka anniversaire bi katla ka chérif la fana ay tigere ba fo quelle coïncidence anga maram du menga anniversaire do anga to faga ça fait du dire anu mi adam na ñoko fait depuis buguso ni ko ang buguso fitini de mais attends on va faire une spéciale big dédicace à elle parce que là c'est important ka to to anga bilibili ba fo ça fait du dire awa am suko bunya dia awa jaluma keneka no je crois que c'est son affaire voilà donc ami timino rapidement awa jalu iga noble demande donc rapidement on continue surtout dem son anniversaire fana biga bébé ma ça ko safi kanu ba ube kani soja safi atu bangena be kanya kari musune la ala kira kanu ba ube kani soja ke mo safi bangena sila maya de be ba ube kani soja ke mo safi bangena madamu karamiri de bangina ke mo be kani soja madamu mi safi fe be kase wa ke ko safi bangina ko safi kanu ba ala la safi atu bangena be kani soja bekani soja ngo safi bangena ko tare la vie bangena la vie karamiri sirani bangena ne kanu ba la vie bangena karamiri wolo de ne bede ko safi atu wolo de joli bangena Merci beaucoup Awa Diallo. Je crois qu'il y a Ndiara Aubé Kosobe ala minu bega enflé Awa Djabranou Koro et ni ay ay ni tashibage ka nyishi ay Abdoulaye Karambiri ma
ana ka kan sabla bibi na kelen a kɛra hɛrɛ caman ye sifinaka caman ma bi ale kelen sababula maa bayiriga de bɔra chômage la maa bayiriga de bɔra sunɔgɔ la so o de kadira kɔnɔna na an wulila ka s'an ma aw minnu fana bɛ k'an filɛ ni aw ye sifinakaw ye ni aw cɛsirilen don maliko la ni aw cɛsirilen don hadamadenya ko la ni aw y'an wele waati o waati an fana bɛ wuli ka se aw ma ka se ka baro sigi kɛ n'aw ye cogo min na min b'a to malidenw bɛ se k'aw dɔn min b'a to malidenw bɛ se k'a dɔn aw bɛ ca modèle min fana kɛ ayiwa rapidement Karambiri, vraiment félicitations à vous et merci. Joyeux anniversaire merci. Également. Ma fait qu'à don rapidement, il y a barre qu'on a machamambéan. Mais est-ce qu'il sait qu'à fois de façon estimative, mon hakem be barra qui a entreprise la bi, chiffre kunda. Ok, je crois qu'un mot c'est mot qui même ma vie. C'est mot qui même ma vie. Mot mon yɛrɛ b'an bolo direct là. Wala bɛ se mɔgɔ kɛmɛ ma comme an entreprise wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a fɔ an ka sécurité ninnu ni fɛn ninnu. Voilà olu ti a la quoi. D'accord. An yɛrɛ kɔni y'a ka yɛrɛ mɔgɔ a bɛ se mɔgɔ kɛmɛ ma. Les agents recrutés. Oui, les agents recrutés. Ok, comme on l'a dit, Mamounou be barake les contractuels, c'est ça? Oui, voilà, les contractuels. D'accord. Ouais. Très bien. Mais ngungu yaka ka bara femi ibse ki dado la ka ado fay awe mu bara modeli ke parce que amba yi akwa bara ro la no grimbaw be yan mobilibli baw be yan fen chaman be yan mais abe munu ke et puis abe mali ro chama wol abe jamana fana ko kandi. Voilà, et aussi on a une bi parce que ami bara chama ke on travaille beaucoup avec l'industrie. Voilà, fin de usines ni fin on a nous be bara ka ɲɔgɔn fɛ. Ami groupe électrogène ke. D'accord. Bon ami fourrage ou fana ke mi sonage mine kɔnɔ na o mine kɔnɔ côté. Bon o la an ka bara fanba ye mine de. Bon o la ami fourniture fana ke. OK. Ami marque banane représenter Mali kɔnɔ ya. C'est pourquoi il a mago b'a la ka se ka dumisɛnninw sɔrɔ. Les débutants. Ouais. An bɛ se ka minnu former. OK. O bɛ se ka n'u ka budget fitininw ye. O bɛ se ka an ka représenter Mali fan bɛɛ fɛ. Voilà an b'an ka locaux d'u ma. An b'u assister. U mago bɛ fɛn min na formation ni fɛn minnu na. Ka se k'o fɛn n'u ye. Et puis n'u bɛ fɛ ka baara kɛ min na. I mago bɛ formation min na ou bien min kɛ exigence minnu ye. An bɛ se k'i assister olu la pour ka se k'i adapter min ka système na. D'accord. Et puis voilà pour que ka se ka bila sati international yɛrɛ kan an bɛ se k'i accompagner olu kan. O la an ka plateforme minnu b'an bolo ka se ka fɛn kɛ. O la an bɛ Ayaka yɛrɛ bɛ Dubaï entreprise b'an bolo an bɛ Dubaï. D'accord. An ka filière dɔ bɛ Australie an ka partenaire ye. OK. Bon an ka filière dɔ bɛ Côte d'Ivoire. Avec les mines aussi. D'accord. Bon an bɛ la Guinée. Bon hali an filɛ ka distribution min fɔ magasin ko ni fɛn na tan. An mago b'a la ka se ka kɛ ni Afrique dugu bɛɛ lajɛlen. An b'u k'u ka distributeur ye. OK. U k'an ka distributeur ye. Voilà u ka sigidaw la. Ivoiriens ni Burkina surtout Burkina Ivoire la Guinée. Voilà entreprise b'an bolo jamana minnu kan. An bɛ se k'olu mɔgɔw sɔrɔ cogo min na ka se ka baara kɛ n'o de ye an ka laɲini. Voilà bon o la an ka machine ko ye an ka filière filanan ye. D'accord. Ɲɛ bɛ camion ba ni machine fɛn min na tɔn. O entreprise de Africa Mining Supplier. Bon voilà o ye chargé le mini ko de la. OK. Bon o ye yɛrɛ baara daminɛ sisan. Bon entreprise wɛrɛ b'an bolo tɔ an bɛ transit fana kɛ. D'accord. Voilà entreprise yɛrɛ au DFK au tɔgɔ la n yɛrɛ bamuso de la. DFK. Voilà DFK. Bon entreprise o an bɛ transit. A bɛɛ bɛ sen kan déjà. A bɛɛ bɛ sen kan déjà. Voilà tout est opérationnel. OK. Alors a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ PDG kun. OK. Donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la an delila ka taa sanubɔyɔrɔ dɔ la. Ça c'est à Lulo, je crois bien. Oui. Lulo, i ka baara minɛnw ka ca yen fana. Alors i bɛ sanubɔyɔrɔw la i ka baara ye mun de ye nɔ? Bon vraiment an bɛ sanubɔyɔrɔ la et puis voilà an yɛrɛ b'an profiter la ka an ka partenaire baw fo. N'o ye Marc Brisso ye. Parce que sisan on amène système mais ko canton local. Bon canton local la Marc Brisso ye baara k'a la depuis san caman. Ka kɔn bien c'est pourquoi Lulo bɛ mɔgɔ caman ɲɛ maliyɛnw dɛmɛni na. Et puis o de la n'i y'a faamuya a bɛna fɔ o de ye hakilina d'anw yɛrɛ ma k'a fɔ an bɛ fɛ ka jeunes dɛmɛ o sira kan. C'est ça. Parce que o ye Marc Brisso ka laɲini dɔ ye. Ko ka se ka entreprise locaux dɛmɛ. C'est ça. Nka f'i ka se ka bila o ka principe de kɔnɔna na. Voilà bon Lulo ye chance di an ma. Ami Marc me représente au Parker aujourd'hui. C'est ça. Parker est classé dans le monde entier en première position. Allah a chance de Amma, on a colloqué distributeur malin. Bon vraiment une chance baillé. Donc vous êtes le représentant exclusif de Parker au Mali. D'accord. Et tu vas voir. Ouais.
D'accord. C'est une marque américaine? C'est une marque américaine. Ok. Voilà. Et puis Weekend aussi, c'est une marque américaine. Lui aussi, il est leader mondial aujourd'hui. D'accord. Marque Roulement, tout ce qui est le roulement. Enfin, le look distributeur officiel et malin. D'accord. Bon, voilà, lui, les chances dit Ama, oui, on a la compétition avec l'entreprise blanche, et oui, tu as l'entreprise. Alors, depuis Malou, on a acheté Sambi, Sabani Koi, alors, depuis fin Douma. D'accord. La compétition, oui, il faut vraiment une entreprise bâtie sur tous les plans. D'accord. En organisation, il y en a qui moutaka, en qualité, il y en a nous, en prix, il y en a nous. D'accord. Bon, là, on va vraiment casser la baraka Mali mini bella gelé. Le chance, il y a Ama, on a ces chances sur le mine tola. D'accord. On sait la baraka chogomnaka. Ami baraka na pratiquement Mali mini bela jele na lulu femme dama ko viemai oti ani mogo chama ni ɲɔgɔn cɛ an mago b'o de la ka se ko sɔrɔ ni mini bɛɛ quoi. Mais pour l'instant avec Mali mini bela pratiquement ami baraka n'u bɛɛ parce que ni mine na par exemple si tu as un contrat avec quelqu'un o de bɛ non nka ni mago bɛ fɛn na sisan olu bɛ na baraka prestation de la o la o ni bɛ n'o ti kelen ani pratiquement n'u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. mais n'aw bɛ yen nɔ aw bɛ baara min kɛ o bɛ kɛ sur contrat aw b'u fournir mun produit la. Voilà, on fait la produit minnu fiyɛ na olu de temps. Il va faut par exemple en filɛ ka hydraulique tout ce qui est hydraulique an b'o fourneau la. D'accord. Par exemple fɛn dɔ ko mine consommable. OK. Les produits dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ parce que n'u bɛ dingɛ jɔ sisan nɔ support dɔw de bɛ kɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ dingɛ kɔrɔ ka dingɛ supporter an b'olu produit an b'olu fourneau la. Bon pièces caman bɛ yen nɔ n'i ko mine consommable dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ olu b'a dɔn. Bon hydraulique minɛnw fɛn fɛn machine na machine se ka bon ni raccord ni fɛn minnu tɛ an b'o fourneau la. D'accord. O la contrat b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ anw de tɛ an ka stock ye anw de b'an ka wari dɔ la ka taa bila yen nɔ n'u y'a utiliser u b'an ka wari an b'u facturer. Voilà. Très bien. Eh tigɛrɛ b'a fɔ PDG. Alors le temps que an ka waatini an ka pause fitinin kɛ k'an ka artiste dɔ wele. Alors parce que là an k'an ko question poser kunna an b'a fɛ k'a dɔn est-ce que Karambiri i y'i ka entreprise dayɛlɛ 2011 mais sababu bɔra min mɔgɔ de y'i dɛmɛ wa ou bien dɔ de danna ta k'a da i kan ka jagokun d'i ma wa a kɛra cogo di? Ok, voilà, il va faut depuis nga kuma daminɛ na n ye kuma dɔ fɔ ne ka entreprise danna basé confiance parce que ne ka entreprise laban i y'a fɔ cogo min na wagati min na ni gɛlɛyaw bonyana kan k'a fɔ ko tɔɔrɔ ni fɛnw nana caya bon n y'a essayé ka n démarquer k'a fɔ n bɛna fɛn dɔ kɛ bon n k'o kɔnɔna na ala nana kɛ n bamuso ka bana nana caya bon o de la ala ye masa ye quoi voilà mɔgɔninfin ala de b'i dɛmɛ i ka siraw kan nka i bɛ sira dɔw ta ala de b'i dɛmɛ a kan diɲɛlatigɛ kunfɛ ko de ye quoi bon o la ne bamuso kun man kɛnɛ min na an ka b'a bila ka na Bamako pour que kana furakɛ Bamako bon a ka ti na mɔgɔ fɛ yen nɔ parce que n'a nana waati sɔgɔsɔgɔ de bɛ a la bon mɔgɔw bɛ na fɛn min kɛ bon mɔgɔ t'a bolo min bɛna a fɛn kɛ a y'a sɔrɔ ne dun jigiya kun t'a ye wala mɔgɔ ti Bamako yan nɔ ne bɛ moto boli Bamako ne bɛ so lajɛ dɛ n ko ne fa t'a la n ba t'a la fɛ ne bilayi n bɛ to sotaramani kɔnɔ n b'a lajɛ ala de ye masa ye quoi ala de ye masa ye ala ka bon donc e kuma sigi n'a ye fiyewu ko bi bɛ se bon a t'i n'a fɔ a bɛ n kunna ko bi bɛ se ne ka projet kun to ye quoi n y'a f'i cogo min na ne bɛ ko min kɛra ne mago bɛ ko in de la quoi nka quand même je sais que quoi ne kun dalen n'u yɛrɛ la depuis n ka dɔgɔ quoi voilà nka k'a fɔ bi bɛ se bi tɛ se parce que ala bɛna ni ko in nka mɔgɔninfin bɛ ka kow planifier quoi n bɛ fɛ ka nin kɛ étape la bon an bɛna an bamuso de furakɛ bon n nana yɔrɔ de ta yan sisan k'an muso bila yan ka baara dɔ ɲini manutention na o y'a sɔrɔ i ye muso furu wala sisan wagati de y'a sɔrɔ n ye muso furu wala nka fɔlɔfɔlɔ muso tun tɛ n bolo nka n filɛ ka wagati min fɔ entreprise bɛ créer wagati min na o y'a sɔrɔ n ye muso furu nka ni muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis n bɛ ouvrier la depuis baara kɛ mɔgɔ bolo wagati min na o y'a sɔrɔ n furulen don déjà nka n ye entreprise de créer k'a sɔrɔ ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ voilà bon c'est pour que yɛrɛ muso yɛrɛ ŋaniya b'a parce que depuis n bɛ jɛgɛ tan sanfɛ a bɛ to k'a fɔ ko ni ale bɛna mɔgɔw b'a fɔ taa di karisa bon i ma ye ala ka laɲini sabati voilà ko bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ma quoi o so ɲini de sen fɛ k'a fɔ n bɛna nin ba ye ko n bɛna furakɛ bon ne tɛ se ka to lulu k'a fɔ n b'a furakɛ o la n ye manutention ɲini manutention mɔgɔw bɛ sigi yan a bɛ taa baara kɛ min na ka na n'a ye 3 mois kɛ a bɛna 21 jours de congé la bon o so sɔrɔlen sisan k'a fɔ n bɛna n ba furakɛ baara yɛrɛ sɔrɔ kalo 2 dɔrɔn ne ba fatura bon o de la ne yɛrɛ tora yan Bamako yan siɲɛ kelen amina la ne tora Bamako yan ka entreprise créer ko ni fɛnw bɛɛ de nana bɔ o kɔnɔ fo ka ne yɛrɛ ka Bamako ka yan
Voilà, ça commence comme ça. Alors, c'est important. Chiffre minnu bɛ k'an filɛ nin kan k'aw bɛɛ sɔn hakili la parce que i ma wari tiɲɛ kɛ yan parce que ni i kun ye kɛ sifinnaka dɔ ye belle vie bɛ yen nɔ fitinin min mana sɔrɔ i hakili tɛ sini i b'a fɔ ala ye bi ta in nɔgɔya donc an b'a fusugu mais en réalité tu as été ambitieux et tu as été quelqu'un vraiment très très attentionné i hakili to i ka famille na donc an bamuso fana n'ale bɛ tiɲɛ so bi an bɛ dugawu kɛ ko ala ka hinɛ a la alors an bamuso fɛn fɛn minnu taara minnu b'an bolokɔrɔ yan nɔ ya rabbi ala kun bɛ an bolo alors merci beaucoup infiniment parce que là maa min bɛ k'an filɛ u b'a fɔ ah mais journaliste bɛ k'an ɲininka mais mun na an b'a ɲininka nafolo in sɔrɔla cogo jumɛn na bon i nafolo i ye comme i bɔra ka gundo f'an ye sisan gundo ye cɛsiri de merci beaucoup alors n y'a fɔ cogo min na maa caman b'an bolokɔrɔ yan nɔ an bɛna maa filanan min wele ale fana ye sifinnaka ye an dɔgɔnin don a timinan ka di kosɛbɛ a kan ka dɛmɛ Lasana Dawu ko King Gang n'a ma ɲɛ sifinnakaw ka émission don an fana k'u wele u ka na maanifinw ka se k'u dɔn cogo min na ayiwa u fana bɛ se min na u k'o yira maliyɛnw na alors an bɛna kuma d'a ma a ka se ka dɔɔnin fɔ a yɛrɛ kan a ye tɛgɛrɛ bɔ a fɔ Kingi a ye tɛgɛrɛ bɔ a fɔ a ye. Amina kuma dama, ça va? Oui, ça va, Dieu merci. Amé ala tanu. Amé Sherifila la djebaga befoni wakati la. Et en fait, ne yɛrɛ tɔgɔ Kiri Gang. Voilà, donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an filɛ nin wagati la, an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. Voilà. OK. Donc, ma fille a donc Kiri Gang ni chien fɔlɔ kana Sherifila plateau kan, c'est une émission dédiée à tous les jeunes du Mali. Alors malon il fana ye sifinnaka ye i bɛ arapu de kɛ arapu bon fɔlɔ arapu ni Mali sisan arapu i b'a dɔn u tɛ kelen ye dɛ. C'est vrai différence belebeleba bɛ sisan arapu ni fɔlɔ arapu cɛ c'est vrai. Alors e ka arapu e bɛ mun arapu modèle la arapu conscient arapu comme u b'a fɔ cogo min. Voilà bon genre an bɛ manden kɛ an bɛ conscient kɛ voilà donc fɛn o fɛn bɛ ka bɛ jeunesse concernée k'i hakili la développer donc an b'o bɛɛ kɛ sisan voilà. L'occasion pour nous également de te demander et bien mourir de que la fait. Bon pour l'instant basé donc les d'Adroni en réalité ouais. Mais il est calanque. Ouais il est calanque. Il a niveau d'études du mais. Bon et en fait me fait un point d'interrogation encore là mais il galère sur une étude là parce que banado on a amené glaucome quoi donc c'est pourquoi vers corriger venir là donc glaucome n'est pas étude perturbée quoi. Voilà. D'accord très bien donc on te donne l'opportunité de t'exprimer et puis de pouvoir s'affirmer également, c'est important. Et Mali Bérénié Bilani Wati la Sherifila Djebaranika. Alors, Ibise Jumena, ni oui a cappella donc en bibolo. Ok, d'accord. Donc, à Djaran Toro. Ave Djougouya de la Chedeba Olola. Allez-y. Amambali Moroyala. Aye mangu tuchie numbeke. Aba ere sege otambali sebekola. Ave Djougouya de la Chedeba Bangira. Amambali Moroyala. Aye mangu tuchie numbeke. Aba ere sege otambali sebekola. Bana Djougou de Yaoundjouye. Bana Djougou de Baontorola. Sajona de Yaoundjouye. Sajona de Baonsirana. Masa ala de Yaounda. Ala de Yaounda. Ala kelene bana kanala. Aye mangu tuchie numbeke. Aba ere sege otambali sebekola. Mogoni fi kakakuma de bolo. Adama de mbadaka ne bolo. Mogoni fi kakakuma de bolo. Wananga made mbalolo de bolo. Ni bega sebe de keja mogobe kuma. Mogobe kuma munu fobe mangalame. Afwara nyego jien la bande nyambe segen samarabani babini manga ochama megi kosa. Na fora celebrity nebe wele. Na fora popularity wenere wele. Na fora kanga bahu wenere wele. Ogana digila. Mangutu chiende kanunya umfara. Kafuru duma chamango ya sigida ukono. Mangutu chiende mogo ya ujashi. Kabali maya chamanfara kabila ukono. Mangutu chiende teri ya ufara. Kabara yoro chamango ya dugu wa ukono. Kabela flika bela shu kabege nyengo. Kabela Fonteninga Jamana Ngoya. Voilà, merci beaucoup. Applaudissez. Je crois que c'est inspirant. Et puis, il y a Dungouli, ça c'est un rap conscient. Parce qu'il y a la délicate, des fois, qu'on a là. Alors,
je crois que c'est important en Aseka Sonindani quand Yeshifina Kai Banakumbila, mais au mi empêcher qui c'est quand. Aujourd'hui, tu veux être indépendant aujourd'hui. C'est pourquoi il y a pour que il y ait madeli, il y ait flandeli. Donc bibina wele quand tu m'aimes bolo peut-être ni makobe mundi là album croix d'obé ou mundi be kuma labana. Voilà. Bon et en un mot makobe deme là parce que talam mena ma sere nga kuma refo. Donc n'an sera ka mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ donc pour que an bɛ se ka ye visibilité bɛ se ka na donc fɛn wɛrɛw bɛ se ka na nin bɛɛ kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la an mago bɛ dɛmɛ dɔrɔn de la en réalité voilà. Très bien. Voilà. Applaudissez pour lui. Merci beaucoup à Djaran Ekousobé. Merci. Alors, jusqu'à présent, nous sommes avec le directeur général de Eyaka Group, l'entreprise Eyaka Group, Abdoulaye Karambiri. Merci infiniment. Alors, ni Aounbeka Chirifla Flé, ni Watila, Obeka Jeunesse et développement des fleurs. Angabi ma wolele odi Abdoulaye Karambiri amata sijo kono an yɛrɛ de wulila ka na a fɛ yan nɔ a ka baara yɔrɔ la ka dɔn bɛ ka baara minnu kɛ a ye sɛgɛn minnu kɛ a y'a da don olu la kuma daminɛw la fo kana se bi a yɛrɛ ye a yɛrɛ tɔgɔla baara yɔrɔ dayɛlɛ ni o ye Eyaka Group ye baara minnu fana bɛ kɛ yen nɔ a y'a da don o fana la ka caman caman fɔ an ye. Alors PDG i fana ye sifiɲɔgɔn dɔw ye sisan malgré que peut-être qu'il n'est pas comme nous parce que fin d'oba la mais on m'a empêché à faire du souta ka dongolida pour que ma connaisse boulevard tamachien guerre on a second on a donc est-ce que vous avez un mot pour lui? Oui. Et vraiment, donc vraiment c'est là et puis surtout c'est ça. Conseil je crois que ni c'est ça. Il faut qu'il y ait un fin qui quoi. Il y a fin qui n'a pas d'obstacle sur la chogomla. C'est ça. Voilà, bon, vraiment, conscient vraiment, oui, parce que l'Amérique quoi. Effectivement. Voilà, bon, là, vraiment, nous, on n'y a pas la chogom là. Voilà, quand on a bolo djingidron. D'accord. Très bien. Voilà. Alors, il y a l'entreprise qui est là. Voilà, et ça, n'a pas faut quand tu manies chanson là. Et il y a faut chogom là. Il y a manies chanson là. Bon, quand tu manies chanson, il connaît ça. Ouais. Et en mi bara doke to mu ka ay bara ay entreprise de ko ay messi o mi marché di manutention ma ani manutention bara ko de manutention ma ne de on de kuma ke bon ala nana ke to ka nana dundala nana plan soro ne bolo ne bi bara la ko one day I'm going to work with you. I believe that one. Why you phone na depuis kera automatiquement no blanc ngolo la kato bon ala na ka ne ka contrat ban kuma na se wakati mina ne tra to ka no fa ka explication dama on vraiment un contrat na ban bon mi bara mi ke fe nu bon mo ngam mi bara ka fe na mi bara nu ke manutention kuma ko mi se ka kalo fla de ke o me kalo kele ngara bara ana yira la ka fo ne se ka bara ka semaine fla kono a ko ne se ka semaine fla no mi se ka semaine fla bon automatiquement a ko ka bara de ma ko ne ga ne tester. Bon, bara dinane mané bara reke ka bansa ni semaine flache. Vraiment, il a été impressionné. Non, il a été impressionné. Bon, parce que nous m'avons dit quoi. Bon, là où des grands épisodes d'elle. D'accord. Voilà, depuis 2011, à la bargade. Depuis 2011. Donc, à la nito, keka appui. Ani confiance. Voilà. Ok. Merci infiniment. Alors, entreprise Condel, depuis 2011, nous sommes en 2023. Alors, en perspective, entreprise, c'est vrai que moi, alors, dans les jours à venir, parce qu'il y a déjà. Mais qu'est-ce que. Alors, quelles sont aujourd'hui les prochaines activités prévues par ton entreprise? Bon, vraiment, effectivement, projet Chamamba de Ambolo.
ama se ka ama fɛn minnu bila sen ka fɔlɔ ani an b'a ka minnu kɛ parce que pour le moment an ka baara fanba ye an b'a ka baara kɛ ni industrie de bon a ka di ne ka se ka baara de kɛ ni population yɛrɛ de an bɛ se ka contribuer population ka fɛn na cogo min na besoin na cogo min na o la an seko ye nɔgɔya ni fɛn minnu ye ka se ka o na o kɔnɔna na bon o de ye projet ye minnu b'an bolo an b'a ka baara k'o kan voilà an b'a ka étude faisabilité kɛ pour que an bɛ se k'u bila sen kan cogo min na. Très bien. Alors, Karambiri n'est pas que seulement un entrepreneur, vous êtes quelqu'un de très social. Et bien, demain, Tchamanke Haramadin Kunda, Odidou, parce que ni Alaï Gardiga Dima, et qui coffle Doubamorola, il n'a pas fait tout comme et c'est gain. Il s'est gagné à Kosovo, nga, il n'y a pas de quoi. Alors, mais il va continuer quand il m'a dit il y a Baranumon Tchamanke, alors il n'a pas de Siraglan, on a un Tchaman. Alors, mon équipe est black and malgré qu'il y ait mais est-ce que je dois continuer à me battre encore pour d'autres personnes? Parce qu'il y a ok, ami an karamogo fola, an karamogo aidera fo an bank boka blessera juma. Parce que benika danado. Voilà. Aidera fin de faka wajula pour moi c'est très important. C'est ça. Ko mogo ni bi wakilin soro quoi. Abma fo folo ka wajulu chamana ka koro quoi. Ni wakilin soro li tigeli la quoi. Ouais. Ik bi wakilin do dami fait tant que mo yela ma ala ti wakilin dili dabla quoi. Bon vraiment ne dalen no feina pour moi ay oui api baye mbolo mi se ka minu mina ka baraka ni ay. Bon au ko fait effectivement mi demain chamanke. Ouais. Bon et mo bi nyaga ne ka demain chamana nga demain no be no vraiment mi alu kona sini nga mo ko mi baro la ya nyefu yana. Et de ka bara folo lulu. Ala ya ke to entreprise do ko ka to école so lulu jija école so. C'est ça. Voilà ko ka peut-être jija ko na image directeur na image. Ouais. Ko ka béton korola ko ka béton chiga boy non. Ouais. Ko ka béton kura ka kono. Bo to de ya fo a marché dinelima. Boni nga mogo blaka barake ngala ke ko fe ne tara je crois que Maroc ou Dubaï ngil konta dugu medo ne ka voyager au CFA quoi. Boni mbiri classé 9 classe D. To ka sera ka boaka jamana ka kana de classe flake an mogo yi. Non mais ne tise ka to compter o kera ne ka bara ne ka entreprise bara folo era de o afin là. O kera 2011 fanale. Ne a 6 classes to bela jele a fond mogo ou a 6 classes to bela jele béton car ay entreprise an ya bara continue. O segina bega croy. Voilà to ke lu entreprise ni flake an 6 classes ka faraka. Bo de kera ne ka bara folo era ne ka entreprise era bara ba folo mi ke. Donc o de kera contrat folo e. Ne ka contrat folo voilà o de kera oye et puis en même temps lu tera bara de ma fin non ni pour ni fin ke. Voilà abna fo ne ka entreprise era wuli la ni ko no et puis je crois que a impliqué le dans la Kosovo quoi. Socialement a impliqué le dans la Kosovo quoi. D'accord. Très bien. Kudda mani kelina ambe alibi au klitiki ka fo bela ka shiri flaji brande fle krengeni ala jamuka mini ala bara mali shifna ka kama jeunesse et développement mali de kono an wila ga si an balmake an antirima Abdoulaye Karambiri aka chakero la no moriba bugula e aka groupe nya futugo mina sekoni dongo moba an bolo korano amena wele bla an doroke doma afana asenakadi abse kuma la Kosovo wati do abe kuma ita don yala tiene do walma galone do amena wele ambale doni griot international. Je crois que nabi a été grave foyer griot international Mohamed Dagnon. Donc kuma bibolo. Bonsoir. A te grave foyer kuna anchan. Salut. Me foli erema. Donc a jara ko sebe ga siano. Mais cham fili bolo bi noy Karambe. Sana ko san bo dam de folo naka bara folo fi aka bala folo no ko dozo yadi awo gara 94 dawo dozo no kuno iti miri je ko no fo mama dile ka min faka bo ko no fe kelem be na matili ko faka baro ko miya le wura de la forêt wara bo comme il souffre ale bita ko no ba don su ale akili bora kaka marfa de charger tayer sira doro ale wula ka marfa ta ku da kana doro ki klenga ta ko ngono kwa
en distance a ye wara ye bɛɛ kɔni bɛ donso ka bɛlɛnni ko cogo dɔn sa est ce que b'a dɔn karan bɛɛ ye wara bɛlɛn k'a bɛlɛn k'a bɛlɛn k'a bɛlɛn 1 mètre ani wara filɛ nin ale yɛrɛ b'a dɔn n'ale ye marifa ci nin na foyi tɛ nin ni saya cɛ a bɛ sa quoi ale sinna ka tɛgɛ maga marifa la dɔrɔn ka détente la dɔrɔn mankan fitinin dɔ de bɔra quoi bon sufɛ mɔgɔ tɛ siran mɔgɔ la donc directement wara ale fɛ jatigɛ kojugu bali t'a kɔnɔ quoi ale fɛ ni marifa bila dɔrɔn wara fɛnɛ y'o mɛn dɔrɔn ale marifa bila dɔrɔn ka boli wara fɛnɛ ale gɛnni daminɛ cɛ k'a gɛn k'a gɛn k'a gɛn k'a gɛn k'a gɛn k'a gɛn est ce que i b'a dɔn karan bɛ dingɛ dɔ pan ne mana hali sisan n'i ko k'a ka pan a tɛ se ka pan non a tɛ se cɛ kɔnɔkan wuli man ɲi koyi est ce que i b'a dɔn a ye dingɛ in pan ka ti jɔ fo dingɛ côté dɔ in na quoi a yɛrɛ bolo ko wara tɛna se k'o pan quoi sɔn sira dɔrɔn wara bɛ k'i ɲɛsin ma dɔrɔn k'i da waga dɔrɔn karan bɛ min kɛ b'a dɔn a sinna k'a tɛgɛ don fo wara dɔ ka wara ta f'a kun ma k'a firigete yɛlɛma galon tɛ dɛ a kɛra de quoi a kɛra 94 i m'a fɔ ma ko bi fana ka anniversaire ye donc an bɛ sini kɛnɛ nɔgɔya ye mais a ka anniversaire delila ka kɛ 2013 o ma diya dɛ o ma diya dɛ an ye gâteau ɲini Bamakɔ bɛɛ a ma sɔrɔ hali sisan n ko nana n bɛna gâteau d'a ma surprise la mais gâteau ma sɔrɔ an ye obligé ka pâté de jira ka di mɔgɔ ma ka bougie sigi a sanfɛ donc ala ka si caman d'i ma karan bɛ ala k'i bolo m'i ka baara la merci beaucoup mais est-ce que kuma dɔɔnin fɔ an ye parce que Joliba mais Joliba parce que c'est important an fana k'i dɔn mais e bɛ kuma ninnu kɛ i ka inspiration bɛ bɔ min de inspiration bɛ bɔ fan jumɛn bon n'o de bɛ ka inspiration ko kuma fɔ sisan mɔgɔ b'a kɛ yɛlɛ ko de quoi parce que artiste kɛ ko man nɔgɔ naturellement a bɛ ne la tan yɛrɛ de ah bon wallahi n bɛ tan yɛrɛ de naturellement quoi d'accord j'ai un ami a bɛ yan nɔ Mohamed Touré c'est mon homonyme a bɛ n dɔn quoi naturellement ne bɛ tan tɔ depuis fitinin n bɛ tan d'accord ok bi na mun de ka di e ye mun de bɛ k'i jɛ i ka baara kɔnɔ effectivement n yɛrɛ hakili bɔra k'i fo tɛmɛnen na i kun ye n wele ka taga télé la a don ni bi cɛ n bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi mais n ka objectif ma atteint fɔlɔ parce que i mago bɛ fɛn minnu na n ma se k'olu sɔrɔ mais caman bɔra a la n bɛ o foli k'i ye bon e de sababu y'a to o kɛra y'a faamu an bɛ dugawu kɛ bon an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka ko tɔ nɔgɔya inchallah bon n mago bɛ min na caméra kelen min bɔ caméra clé min bɔ très bien donc je crois que Klo Kunandimu Klo b'i la maaw fana ɲɛ b'i la on va prier on va croiser les doigts inchallah merci beaucoup Jeliba Griot International ouais vraiment merci très bien merci beaucoup alors an bɛ k'an sɛnsɛn ka se jamukan ban yɔrɔ ma a tɔ ye miniti 10 dɔrɔn ye rapidement an bɛ jamukan datugu ni an balimamuso ye Awa Jalo ale kumakan ka di kosɛbɛ nka yan'o cɛ fɔlɔ ani an balimakɛ PDG EAK Group anale bɛ ka masala kɛ ko jamukan tɔ ye miniti 6 dɔrɔn ye alors rapidement PDG ni ɲinɛna kuma dɔ kɔ walima ni ma ɲinɛ kuma dɔ kɔ kuma labanw ni kuma dafɔ kumaw olu ye jumɛn ye bon vraiment bi aw yɛrɛ de fo nin ko in na parce que i ko n'aw siɲɛ fɔlɔ ye ka bɔ c'est ça ka na après a siɲɛ fɔlɔ ka EAK la yan nɔ vraiment EAK mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi aw fo o la diyara ye voilà kumakan laban na Walid voilà tu as un mot à dire ouais allez-y venez voilà Walid voilà viens, ici vous avez le micro vous vous exprimez pour juste dire un petit mot à l'endroit du personnel de EAK Group. Non, vraiment, c'est ma deuxième famille, en fait, depuis ma première journée ici. Donc, tout le monde est en train de m'aider pour accomplir ma mission. Donc, je suis ici pour la partie formation technique et même pour développer plusieurs produits, plusieurs marques. Donc, pratiquement, tout le monde est en train de m'aider ici. On travaille ensemble, bien sûr, avec les instructions de M. Abdoulaye. Et vraiment, toutes mes félicitations pour M. Abdoulaye, pour son projet, pour sa société. Vraiment, on est bien développé au Mali et toujours au service de notre Mali, Inch'Allah. Très bien. Comment vous appelez encore? Walid Ben Khalfala. D'accord. Walid Khalfala, vous êtes tunisien? Oui. Très bien. Vous êtes au Mali il y a combien d'années maintenant? Ça fait 2 ans maintenant. Vous êtes là au profit de EAK Group? Oui. Très bien, félicitations. Merci beaucoup. Applaudissez pour lui. Alors, on va juste donner la parole à l'un des jeunes de EAK Group qui est très dynamique également. Voilà, et voilà, il va juste dire, il va faire lui ramasser rapidement en 1 minute 30 secondes. Ça va, comment vous appelez? Moi, c'est Brahima Sekou Traoré. Je suis contrôleur de stock à EAK Group. Donc, Sadio Ambifo. Je pense que ça fait plusieurs fois à mettre en plateau.
Bon, en première sortie, a décidé qu'on a en fait un nom, vraiment ambifou là. Bon, vraiment, qui remercie tout le monde. Parce que grâce à toi, il y a un patron à parcours la fin, tu as bien goûté le kalama, le kalama. Voilà. Bon, s'il y a une chose que j'apprécie sur le patron, c'est qu'il finit jamais d'apprendre. Parce que même à chaque fois, on voyage, il décroît des entreprises qu'on a là, il s'inspire des actions. Voilà, c'est-à-dire que je vois qu'à tes voyages fou quoi. On m'a déplacé chaque fois, parce que il apprend de tout ça. Donc il vient et partage avec nous. Donc bien faux. Bon bien, on va dire que je suis amoureux de son parcours. Donc ça j'ai faux quoi. Vraiment merci à Sadio Irebe Faux. Il a émission bonne continuation. Bonne continuation parce que voilà parce que il a objectifé des cas. Je ne me mets la lumière blanche. Donc vraiment pour cela, on sait qu'il faut quoi. Donc même il fait bon vent à l'émission. Bonne continuation. Voilà donc chaque fois. Vous êtes les bienvenus ici. Merci bien. Merci infiniment. Merci Brahima. Voilà, c'est ça l'objectif de l'émission. Donc, et le PDG, il a juste il a juste fait, en tout cas, le ramasser ou bien, comment je vais le condenser de son parcours. Merci infiniment. Alors, comment là-bas, amena comment dire ambulance souma ka jamukanda tuku here ani bade na ni nation da konnana. Ok, vraiment ma wera fo aka feuna et ka bela jelen fo kan fana mbaw barakada. C'est ça. Ka dugo ka entreprise objectif mi mana. Amina. Ala kan demba nga se ka fin. Inshallah. Anga jamana bi gela nu kono ne tano vraiment ala kan nga sura subse. Ami. Et ala ka toran wuli ga banka kan teme Dubai ni Ami Arabi. Très bien. PDG. Merci. Alors nous vous remercions de votre constante fidélité à Mobefo Dante Folimina. Ankume e aka groupe la no kerengena la Morbabula. Anwila ga se uma ujabala la ani ukanyama ba ni oye Abdoulaye Karambiriye. A masalara kelen bonyonko fen fen be talike aka baraka aya fo anyana aw fana mbe kan laja aw minu shifna kawi ninkan ka aw fana son hakilila ninkan ka aw fana ka inspiration to bonye ko sobe mauna kana témoignage ke u ka nyama kan ni témoignage inte soro bararo chamana kana kuma u ka nyama kan ka fo ko mamindu qualité mimbala aywa ambe do de ke ko ala ku kambe ala ka chama fra e aka ka sangro taw kan ko sobe merci infiniment jarani yan chien fle ka bo ni aw fana makubana ka ta jemunkan ke aw ka chake dawla walma ani aw anga sika kuma ka chaw kan togo mina aka nogon abse ka to kan wuli 63 0012 95 63 0012 95. Donc on va clôturer l'émission en apothéose avec une chanteuse ici, elle s'appelle Awa Diallo. Alors yanoche amafonako alakambe herama alaka semenore rana Awa Diallo ambibolo na amblasira. Alhamdulillah ambi ala fo ka barikada ibado mu ye karamiri yɛrɛ jane kojugu karamiri bakada ye kosɛbɛ a bakada ye kojugu o yɛrɛ de y'a jani awai wallahi sayati kojugu ye mbisa mbita ka jonto ngori ka jugu Fatumata tara ka belebele to ako so an bɛ sigi mɛ ka saya kɔnɔ jɔn bɛɛ bi sa ala debito jɔn bɛɛ bi sa ngo ala debito jɔn bɛɛ bi sa la ilaha illallah jɔn bɛɛ bi sa jɔn bɛɛ bi sa ngo kira Mamadu kira bɛ min jɔn bɛɛ bi sa kira ka sabalu sabaw bɛ min jɔn bɛɛ bi sa Fatima zarawu bɛ min jɔn bɛɛ bi sa ala kanubaw jɔn bɛɛ bi sa ngo ala debito ala ka nimaniya di sandiyara samadiya janjo diyara karamiri la sandiyara ngo samadiya janjo madeli ka goya karamiri la Fatimata de dani sanji ala ki balo ifade unyana aya fo jugulu nyana ko jugu ka fara karamiri la afafa de jugu ye ko jugu ka fara karamiri la aya fo balima jugu ye ko jugu ka fara karamiri la afangani ya jugu ye jugu ya tisene
na donga na abada ha na donga karamiri bada kane bolo mi foli la se jama be ma shirifi la jama be fo karamogo sharifu yo nye joro de yi ala kira mode kodo madani de unjiki ya de yi nega se barola ya o sabu bara karamiri la Fatimata de bele bele ala ki baloli fade unyana. Merci.